ambalma Cherif la TV la jiba wombo fo ni islamia ka fo le no ala ka kishina ka hinna ka barka Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jenena bo sungalo mi ni ambe akonna la ni abara danda ambe Allah taala deli sungalo time ko nyuma ala ka anwa ambela jeli bato munu me ka kono mun kera ka teme ambe Allah taala deli ani munu me ke ambe ala deli ala ka bela jeli mini ani ka sungalo kunci ani herla ka ngajo mu kelen bela jeli yafa akonna la kirana so kama salli ala muhammadin wa ali muhammad aw bismillah ka jam gan hukum konna la no dine baro mi jam kay nabi wuli ka sai ankaramo ma ani ka ankaramo bismillah wala saka baro ke ni uyi dine kuna fununa bi ankaramo el hajj mono kulwali debe ambulo mono kulwali mi nite ashiya fulana te anga jam kay ka ay tama ko chama ke anfe ya kada aka chesri ni aka wuli ka joka anaka dine lasi chuko nyuma kama bi ana le dina jika dine baro kenyo ayena du jëm kan kono la yan karam wa bismillah elash mona assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh amma felikira jigulu bela jelefo malikono ani malikoka ka folike kanyeshi anga dine nyamago ma folo no yanga Cherif la kawi mi Cherif fo ka Cherif du bela jelefo jamana kono au conseil amba nyama bafo ka biro kono mo befo groupement amba nyama bafo kere ma shegon makiba amba fo kaji kase ejumama katase limama ani tonkulu be kere ma MCC amba kono mo bela jelefo ka refo ko barka daka jiroja la kere ma ka refo amba ko ngi jiroja amba la dele ala kambe so aba ma fota ni keta bela jelela inshallah sumiti ko sunti gane sundenka alhamdulillah ambaka ay ajala alaka atimeira ana sheko ame sungalo konnala anyi walanda do ka sungalo ka teme amara sungalo kalo bonyale mbaye afanya me karamo da chuwa mina ya afanya chuwa mina wa sungalo fana kono ko bo chama kera sungalo konnala ko ba munu kera sungalo konnala bisika an hakliji o ko ba nonu dola ka nyefole ka nyoko ba ndo ko alaka mbe sabama akara mo kan yi chefo ami sungalo kono sungalo here kalodo sabe jurmu yafa kalodo dugo jabi kalodo ni re kadna be kan hora kalo fanado ala kan be kan hora ka finga ma dugo jabi ana ko ka kama here fanai anga jamana ka basigi sungalo ni alaje kalo bilibili bado me kalo mundo a joli konna na ana kira ka nyina ma kono ko chama kira klila sungalo kono hali kira fatule ko fe sama dine kono ko chama ni kira Allahu akbar sungalo kono ni dine ka kokoro tawi ni dine ka sangoro tawi ni dine ka bonya ko yi na mi segi ko fe kata fala kira klila kisina ba mulu kira sungalo kono namse ala kuma ba do fo o folo e jume nuzulul qur'an qur'an bayn an ko sene yoro an jigi an tamakashi yoro an hereni yoro an kisi yoro ala makami ati koro an negatibo kasatala wa akalaw kala bigina fu ya me san Allahu akbar naam le jade bala donc sungolo yi Kurane ka kalori ona kira ko sungolo no kurane fla be ubita sunaldon ke sumbawi donc kurane jigina sungolo fe mais a jigina chugo di sungolo fe chugo ya ube a bema jigi sungolo fe nga jigina ka bla ka laben ka kene kira ka weleli kira konona shi hake pour la bifo inna anzalnahu fi laylatil qadr qur'an fara jigina ka bene shu bado de fana bon ola ambi kuma wara fo kuma to de ja qur'an jigina sungalo fe a jigina shu bado fana kono shu bam fana dira kira manto ma sungalo fe Allahu akbar sam be shu nyonate Allahu akbar shu keleme sa kono nyonate kle keleme sa kono o nyonate san su nyonte o fana dira sungalo de konnana na tige shu anga nyina ma be ko mbiga ka soro mi me ka anje a bebe la tige shu mi ja o fana sungalo konnade lailatul qadri Allahu akbar klemi nyonte wa arafai
tile tɛ bɔ k'a jɔ dugukolo sanfɛ don si fo arafa donc kuranɛ jiginna sunkalo fɛ ala b'o de fɔ bakara sura la k'a fɔ shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran ko n'a tɛ sunkalo dɔn kalo de don kalo min a fɔra tan yɛrɛ ko kalo min kuranɛ jiginna kɔnɔ donc o ye bonyaba ye min ni sunkalo mana na an bɛ kuranɛ ye o la sunkalo mana na tafsiru bi caya kuranɛkala yɔrɔw bi caya bato yɛrɛ faama bɛ ɲɛsin kuranɛ jigin ma bɛɛ maa caman bi don kuranɛkala la fo n k'a jigi siɲɛ kelen fo n ka n da jigi siɲɛ fila hali sunkalo tile ta laban an b'a fɔ ko fo an k'a jigi parce que kuranɛ bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ sunkalo bɛ fɔ ye o ye fɛn ye mun ni an man ka ɲinɛ min kɔ o kɔfɛ sunkalo dɔ de senfɛ fana zakatul fitri min n'an b'a bɔ a farila sariya kan sariya mafɛnw kan minnu donna diinɛ kɔnɔ o fana nana sunkalo de fɛ donc zakatul fitri fana o nana sunkalo fɛ min dira silamɛw ma ɲinɛ ma se ka kɛ min kɔ cogo si la n'a ye sunkalo kelen lajɛ fana ko caman kɛra dɛ hali kɛlɛw fo ka taa se olu ma nin bɛɛ bolodara alakira fɛ sunkalo fɛ kabako ye dɛ ka tɔ kalo dɔw nana silamɛya kɔnɔ ko kɛlɛjigiso kalo n'a jɔra kɛlɛ bi ɲɔngiri mais ka sunkalo n'a ka sunkalo lajɛ kɛlɛ ma ɲɔngiri diinɛ jihadi ma ɲɔngiri sunkalo kɔnɔ sahabaw sunni e k'o don sun lajɛ i ka bi sun lajɛ bani o bɛɛ la u ye wuli ka jɔ kɛ hali u m'a fɔ ko sunkalo don ko an tɛ se ka taa ala ka diinɛ dɛmɛ o kɛlɛw ka ca o dɔ ye jumɛn ye gazuwatu al-badri al-kubra sunkalo dɔ de tile 17 dɔnnibaw ko k'a bɛnna hali juma de fana ma ko le 13 mars dɔw ka fɔ la 624 Isa bangeni o bɛnna sunkalo de ma tile 17 kɛlɛw la kɛlɛ mun ye silamɛya sankɔrɔta k'a kunkɔrɔta o kɛlɛ dɔ ye baduru kɛlɛ ye baduru kɛlɛ Abu Sufyan de ni Iru n'o ye Magawaw ka ɲamɛkulu marchandise quoi olu tun bɛ ka bɔ Syria fan fɛ convoi a dun se ka bɔ fo ka tɛmɛ Médine fɛ pour que a ka magana sɔrɔ kibaruya sera silamɛw ma k'a fɔ minnu y'aw jugufinw ye u ka convoi bɛ ka na dɛ donc ala kɛra a wulila ka kɛlɛbolo labɛn i b'a dɔn don kɛlɛbolo mɔgɔ tɛ mɔgɔ joli ya mɔgɔ 310 damadɔ ko 13 i b'a dɔn min b'u bolo yan so 2 ɲɔgɔmɛ 70 nka jama tɔ tun bɛ jumɛn na sisan Usain so 2 ani ɲamɛ 70 jama tɔ bɛɛ tun b'u sen na Abu Sufyan y'a mɛn k'a fɔ an bɛna kunbɛn sira la an juguw fɛ an kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an bɛ kɛlɛ de la o yɔrɔ bɛɛ ye ci bila Makan ko ka rapport di ka na sisan Abu Jahali o n'a ɲɔgɔnnaw u bɛɛ wulila u wulila ni mɔgɔ 1000 de ye maa 1000 dɔw ka ca n'o yɛrɛ ka na contre silamɛ mɔgɔ 313 saya min mɔgɔ 2 bɛ so kan mɔgɔ 70 bɛ ɲɔgɔnmɛ sanfɛ Abu Burmuzir ale ye sahaba ye sahaba min ale kira tun tɛ ko k'a kunfɛ kisi n'a ma ni kira tun bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ sahabaw fara ɲɔgɔn kan sini nin ko in an b'a kɛ di a b'u hakilila ɲini ale de ko ala kira ma an ka bɔ joona an ka taa don u ni baduru kɔlɔn cɛ ni ɲinɔgɔ ganna u bɛ taa wara fɔr ni ji min an ka taa don baduru u ni baduru kɔlɔn cɛ an ka taa bien positionné voilà o don ala kira nisɔndiyara ala kira ye gundo fɔ o don dɛ kira ye maa tɔgɔ fɔ a don ko sini karisa bɛ bin nin yɔrɔ in na karisa bɛ bin nin yɔrɔ in na karisa bɛ bin nin yɔrɔ in na a bɛɛ kɛra a ye maa tɔgɔ fɔ a bɛɛ tora kɛlɛ la maa 70 o de tora kɛlɛ la kafiriw la o don u ka fɛrɛna tun bɛ u ɲɛma n'o ye Abu Jahali ye
o de tun ye o don tile Firawuna ye i comme Firawuna tun bɛ cogo min na Musa tilela kosɛbɛ donc ale yɛrɛ tora la u ye mɔgɔ 70 wɛrɛ minɛ tuguni ka na ni olu ɲɛnama ye Médine kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo dɔɔnin bɛ kɛ aw yɛrɛ la sɛbɛn min tora la mɔgɔ 10 damadɔ dɔw ko mɔgɔ 14 Allahu Akbar nin kɛra sunkalo dɔ de fɛ a tile 17 naam a kɛlɛ jara silamɛw la hali o mɔgɔ 20 in minɛna ala kɛra tila ka sahabaw fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ ninnu juger cogo di Umaru ko non kira u bɛɛ éliminer ka bɔ yen a b'a ko ne kɔni ka hakilila ye mun ye est ce que an t'a lajɛ an ka fɔ ka na ni fɛn dɔ ye pour que k'u yɛrɛ kuma bɔ kosɛbɛ n'o sɔrɔla a bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'o bila a ka Baitul Mal la a b'a financer a b'a ka kɛlɛ wɛrɛ financer siga t'a la ni wari tɛ min bolo u ye hali fɛn dɔw fɔ wari hakɛ dɔw fɔ mais ko ni wari tɛ min bolo k'a bɛ lajɛ ni kalan b'a tigi la ni dɔnnibaga don k'a bɛ se sɛbɛnni na a kalannen don an b'o garder k'o minɛ yan an den minnu bɛ n'olu ma kalan o k'olu kalan f'u ka kalan f'u ka se sɛbɛnni dɔn o bɛ kɛ sababu ye silamɛ bɛ taa ɲɛfɛ Allahu Akbar kira sɔnna o de ma don la Baduru kɛra kɛlɛba ye mun ye silamɛya kun kɔrɔta kosɛbɛ Baduru kɔfɛ o sunkalo kelen in kɔnɔ ko wɛrɛ fana kɛra min kɛra histoire ye a tile 20 dɔnnibaw ka fɔ o fana bɛnna juma de ma o fana bɛnna juma de ma dɔw ko a kɛra le 10 c'est-à-dire 630 janvier le 10 630 o ye dɔw ka fɔ ye a b'a fɔ ten mais a kɔni kɛra sunkalo tile 20 o kɛra fatu Maka don idha jaa nasrullah wal fatuhu o mun fɔra kira ye ka bila ko bɛ na inna fatahna laka fatahan mubinan o mun fɔra kira ye ka bila ko bɛ na kira bɔdon Maka a ye i kɔsi ka Maka filɛ ala ko taa i bɛna tila ka segin ka na yan i setigi o lɛriw dafa don o kɛra sunkalo tile 20 don ye fatu Maka fana kɛra koba de ye o don bolu boli belebelew minnu kɛmɛ ka alikaba kɔnɔna fa minnu ye jɔfɔrɔla bolu ye alikaba ta bɛɛ nettoyer ka tila mɔgɔw ci ka taa minnu ye jɔfɔrɔla bolu ye ka taa a bɛɛ kan kari-kari Allahu Akbar o don ala kɛra tun ka ɲi dɛ ala kɛra ye ɲumanba kɛ a don kira ka ɲi ka kɔrɔ o don dɔ farala kira ka ɲɛ kan sa kɛra magankaw kɔnɔ cɛ mun natɔ fɛ ni maa 10 ni kɔ ye seba ye bi a bɛna an bɛɛ faga kira dontɔ Maka alayhi salatu wa salam a ye consigne di sahabaw ma ka mɔgɔw classé e ka taa don Maka sanfɛ yan fan fɛ e ka taa don a duguma yan fan fɛ nka a kana mɔgɔ si kɛlɛ a kana bamuru da mɔgɔ si kun fo ni min ko k'a b'a aw kɛlɛ sinon a kana mɔgɔ si kɛlɛ ka tila ka kangari da kun ni mɔgɔ donna karisa fɛ yen a y'o to yen ni mɔgɔ taara kalifa nin yɔrɔ in na a y'o to yen kira donna Maka k'i sigi k'i ma baya sigi mɔgɔw bɔra ka na don silamɛya la jamakulu yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba minnu siranna ka na tuubi olu fɛ n'olu nana olu bɛna faga de u ma ɲɛ nali kɔ olu nana b'u mɔrɔmɔrɔ u ka siran kira ko aw bɛ siran jɔn ye ne kɔni tɛ ne tɛ mɛlɛkɛ ye dɛ ne tɛ foyi ye fo sogojala ɲimina den Allahu Akbar aw yɛrɛ hakili sigi a ye siran in bila ni a fɔra ma i ta o fatu Maka an karamɔgɔ an filɛ sunkaloba min na nin tiɲɛ na ni sunkalo donna an b'an ka ɲinɛ o kɔ an k'an ka mɔgɔw hakili jigi k'a fɔ sunkalo an b'a filɛ min ye wayi o don o b'a la mais ala fana sɔnna ka silamɛya ka kunkɔrɔta ko camanba de kɛ ka bɛn sunkalo o kɔnɔna ma hali seliwele min filɛ adhan seliwele min filɛ nin surtout fo ka taa se sɔrɔtɔ xɛruna nawmi ma ninnu bɛɛ sabatira sunkalo kɔnɔna de la ni ye Nurul Yakin Juzu Sani lajɛ o tɛ kitabu janba ye olu b'u da don yɔrɔ kuma ninnu na k'a fɔ Abdulayi bun Zeydi ale sunabatɔ de sogora seliwele la maa min na kira ko k'an b'a kɛ di ni seli heure sera an b'a kɛ di bɛɛ y'i ta fɔ dɔw k'an ka tasuma tugu dɔw k'an ka nɛgɛni gosi dɔw k'an ka yala an b'a fɔ ko seli heure sera mais ni cɛ y'a da sigora seliwele la a nana fɔ kira ye donc silamɛya ye fɛn ye événement kɛra ala fɛ an filɛ sunkalo ba mun kɔnɔ nin ka bɛn
sunkalo ma et puis o dama tɛ Fatumaga dɔrɔn ma kɛ sunkalo kɔnɔ Kandaki kɛlɛ labɛn kɛra sunkalo de kɔnɔ Ghazwatu Kandak dingɛba min senna ka Medine a baaraw daminɛna sunkalo de kɔnɔ sahabaw fɛ Tabugu kɛlɛ o fana kɛra sunkalo de kɔnɔ Allahu Akbar i y'a faamuya donc kɛlɛ caman de bɛ yen minnu kɛra silamɛw fɛ hali Alakira fatulen kɔfɛ minnu kɛra sunkalo kɔnɔ ni Ala ye se di silamɛw ma a kelen-kelen bɛɛ la u dɛmɛ ka sɔrɔ sunnen fana don donc o la i ka ɲininkali jaabi ye mun ye o de ye fɛn minnu kɛra sunkalo kɔnɔ a ka ca nin y'a la kumabaw ye an hakili tora minnu na o bɛɛ n'a ta fɛ an bɛ tasibila ba kɛ ka ɲɛsin Alakira mɔden ma alayhi salatu wassalam radiyallahu anhu wa anna bihi n'o ye Al-Hasan aljana kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔ kira ɲɛ jɔyɔrɔ kira kanubagaw minnu ye kira ɲɛkɔrɔ filɛruw ye ari ko Lasina ni Fuseni Lasina in o bangena sunkalo tile 15 de Allahu Akbar donc sunkalo tile 15 fana ye anniversaire ba ye bɛɛ bɛ se ka min manifester i yɛrɛ kun ni Ala cɛ Alakira mɔden don kira a bolo si maa minnu na n'a kɛra u fɛ ni kira bɛ kɛ u fɛ n'a banna u la ni kira bɛ ban u la o ye ninnu de ye sherifu mana bonya an bolo cogo o cogo u bɛɛ bɔra ninnu de la Allahu Akbar yɛrɛ kɔrɔ ninnu ye belebelew ye dɛ siga t'a la n'a ye belebele minnu b'an bolo yan olu fana bɔra min na olu fana ye belebelew de ye dɛ donc o belebele dɔ Al-Hasan Ala ka jana ma o fana bangena sunkalo tile 15 dɔ de fɛ ala dugumakolo sanfɛ Ala k'u kanu sabati an na amin ya rabbal alamin amin sallallahu alaihi wasallam ni donba ninnu ni a sabatira ko nin donbaw ana ɲɔgɔnna caman minnu jina ka bɛ sunkalo kɔnɔ o bɛɛ bɛ dɔ ka sunkalo ka bonya kan nin don ninnu na yala a la ɲɛnamayali silamɛ bɛ fɛn dɔ fɔ an ye a la ɲɛnama kama aw hakili jigin a don na yala fusamantiya dɔ b'u la wa ouais fusamantiya b'a la parce que kuranɛ yɛrɛ y'an su ka bila azikaruw la hakili jiginw na don tɛmɛnenw na donc a fɛn o fɛn n'a sera alhamdulilahi rabbil alamin an b'an ka juma ne ma fili Bamakɔ misiri b'a la ale kɛn bɛ ka nin don ninnu ta kosɛbɛ a b'a bɔgɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka mɔgɔw wele ka taa kuranɛjigi kɛ ka mɔgɔw wele ka dugawu kɛ ka tila ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye an bɛ bi min na nin sunkalo tile 17 nin ko in de kɛra bi a y'o dɔn an bɛ bi min na nin sunkalo tile 20 nin ko in de kɛra bi a y'o dɔn donc o ye wajibi de ye n'an ɲinɛna ko tɛmɛnen ninnu ko a bɛ an ka limaniya nagasi han parce que ko tɛmɛnen de b'a to an bɛ force sɔrɔ ko tɛmɛnen fɔli de b'a to an b'a fɔ an bɛ olu ladege olu sera ka jiroja min kɛ ka nin kɛ Ala ye nɔgɔya min kɛ anw ye bi an ma ka dɛsɛ ka fɛn kɛ dɛ donc Ala barikada Ala ka don tɛmɛnenw na nɛɛma dɔw de don nɛɛma min n'Ala y'a k'an ye maa min bɛ Ala barikada ka nɛɛmaw la Ala bɛ dɔ fara o nɛɛma o ko barikada kan i ye donc wajibi de don nin don ninnu mana se an ka Ala barikada an yɛrɛ kun na an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fana ka Ala barikada ka taa Ala kira yɛrɛ la ka taa se a somɔgɔw ninnu bɛɛ ma n'a y'a fɛn fɛn bange don dɔn an b'an ka sɔn a ka tɛmɛ parce que n'a tɛmɛna o tasiw bɛ tunun de Imam Hassan yɛrɛ ka kɛnɛ bɛ sigi an fɛ Sirifila Bankɔni Masha Allah ani a n'a ɲɔgɔn kɛnɛ caman parce que Alima Dagama Isa ale de bɛ o denbajala b'ale kun na ale de bɛ Imam Hassan ka kɛnɛ sigi kɛnɛ ɲɔgɔnna caman n'an bɛ Sirifilakaw fo kosɛbɛ parce que an b'u ka o baara ninnu suit kira mɔden ninnu bɛɛ ka activité u bɛɛ ka bangeniw an ba ninnu kɛn bɛ ka a tila de dɔ bɛ kan bɛ ka dɔ ta dɔ kɛn bɛ ka dɔ ta donc an b'o ye mɔgɔ caman na hali Bamakɔ yan yɛrɛ minnu bɛ ka kira somɔgɔw ka bangeniw ta vraiment nafaba de b'a la parce que ni a taara k'a fɔ bi de karisa ka bangeni o la karisa ɲɛnama de bɛ ɲɛfɔ sisan a ye mun kɛ diinɛ kɔnɔ a ye cɛsiri jumɛn kɛ diinɛ kɔnɔ o fɔkun anw ye walasa an fana k'a ladege an k'a ladege donc donba ninnu man ka tɛmɛ ten n'an y'a to a ka tɛmɛ ten a bɛ silamɛya yɛrɛ nɔw tunu a bɛ kumada yɛrɛ bɔ an da an bɛ se ka mɔgɔ la convaincre ni silamɛya ye cogo min o de la silamɛya don vraiment an k'an jiroja an ka
u ba u lawaleya donc an bɛ sunkalo de kɔnɔ alhamdulilayi baro n'a waati ninnu sera a kibaruyaw bɛ di an ka tɔn ninnu fɛ a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o bɛ fɔ a bɛ kɛ kɛcogo minnu na o bɛ fɔ fɛn ɲuman de don an kana sɔn fiyewu a kɛra nin ye o a kɛra ko wɛrɛ minnu kɛra hali kalo wɛrɛw la silamɛya kɔnɔ a fɛn o fɛn n'an y'a dɔn an man ka to a ka tɛmɛ silamɛ o silamɛ i bɛ se ka min kɛ o don o kɛ n'o kɛra mɔgɔ wɛrɛ b'a dɔn ja ni nin ye nin ye o ja ne kɛra nin don in na ja ni nin ye karisa ye o ja ni nin y'a ka ɲɛnɛmaya ye ja y'a kɛ tan de ja a ma sɔn ka nin de kɛ donc o la a b'a to u kanu b'an minɛ u kanu bɛ don an dusukun na an b'u ladege u sera jɔyɔrɔ min hali n'an ma se an fana tɛna surunya yen na siga t'a la Ala ka misa amina an karamɔgɔ waati ɲa cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani ka dugawu k'an ye bon n bɛ dugawu min kɛ sunkalo Ala ka tɛmɛko ɲuman jira amin ya rabbal alamin a donna hɛrɛ la kabiri a masa an bɛ k'Ala deli k'Ala k'a jira an na sababu tun b'a kɛ ten de sunkalo kɔrɔ taatɔ yɔrɔ dɔw bɛ perese ko kɔrɔlen ka taa kan sɛgɛnna mais Ala kɛra ka sababu tun bɛ Ala deli sunkalo wɛrɛ kana joona joona fo kɛra ka hadisa dɔ bɛ a b'a fɔ ko ni an b'a don sunkalo hɛrɛ min b'a la k'an b'a fɔ ko Ala ka saya bɛɛ kɛ sunkalo ye nin kalo dumanba in vraiment Ala sɔnna k'a jira an bɛ Ala fo la k'Ala deli a kɛli limana Ala k'o d'an ma k'Ala deli an bɛ bato minnu kɛ a kɔnɔ Ala k'olu minɛ ne ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ne ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ka tila ka Ala deli a musakaw Ala k'olu nɔgɔya an ye a se ka kɛ kɛcogo ɲuman na a mana tɛmɛ seli min fana bɛ na o jira n na sini kɛnɛya kɔnɔ minnu bɛ ka baaraw kɛ a tafsiri sigibagaw an ka alimamu n'an ka karamɔgɔw la vraiment an b'u fo k'a ɲini bɛɛ fɛ sunkalo ye kalo min ye halisa an ka dɔ fara hinɛ kan minnu b'a la k'a kɛ sun bɛ tigɛ yɔrɔ minnu na an k'an kɔfilɛ olu la an se ye mun ye an ka taa o bila fantan minnu b'an cɛ la an k'an kɔfilɛ olu la an se ye mun ye an ka fantanw dɛmɛ saraka bɔ ka ɲi waati bɛɛ mais sunkalo ta ɲɔgɔnna tɛ ni saraka bɔ sunkalo fɛ o minɛni ani kalo tɔw minɛni kalo tɔw mana minɛ ni fɛn o fɛn ye sunkalo minɛni ka bon ka tɛmɛ o kan wala an b'a ɲini bɛɛ fɛ ni sunkaloba min filɛ an kunna nin ye Ala k'a tɛmɛko ɲuman jira an ka batokɛlaw minɛ k'i yɛrɛ fo k'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sunkalo ye kalo ye bato kalo don kalo bonyalen don silamɛw fɛ kalo min dira alakira sallallahu alaihi wa sallam walasa ka a mantonw ka jurumu yafa ko kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma ka fara o bɛɛ lajɛlen fana kan historiquement kobaw caman kɛra silamɛ événement baw caman kɛra sunkalo kɔnɔna la a événement kelen o kelen a ye wasa kɛ maaw ka kalo in bonya o événement in bonya kelen kama Ala ye o bɛɛ caman fara ɲɔgɔn kan ka na o bɛɛ ka sunkalo kɔnɔna la hasard tɛ Ala m'a kɛ gansan a ma bɛn sema tɛ Ala y'a kɛ ka da ko dɔ ni ko dɔ de kan an y'a fɔ cogo min na nin bɛɛ bɛ sunkalo bonya yira nka a bɛ dɔ fara an ka activités fana kan sunkalo kɔnɔna la plus an bɛ bato minnu kɛla don o don an bɛ Ala wele minnu kɛla don o don kuranɛ caman kan ka kalan sunkalo kɔnɔ ka d'a kan kuranɛ jiginna sunkalo kɔnɔ ghazwatu badri a histoire kan ka ɲini k'a dɔn ka walanda min b'a kɔnɔ an bɛ leçon min tirer a kɔnɔna la an k'o dɔn an karamɔgɔ da sera a ma maa 313 ani maa minnu bɛ se a ba kelen na olu ka kɛ ɲɔgɔn na kɔrɔ ninnu ma jɔn u yɛrɛ la nka ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa n'i ka tiɲɛ b'i bolo i man ka jɔn i yɛrɛ la fatuhu maka fana walanda camanw de bɛ a kɔnɔna la alakira mɔden bangera a kalo in kɔnɔna la olu ka ɲɛnɛmaw kan ka ɲini ka dɔn o n'a ɲɔgɔnna donc ja sunkalo kɔnɔna la baarabaw b'an bolo ka fara an ka baaraw kan n'an ye nin bɛɛ lajɛlen ɲini k'a dɔn k'an ka leçon tirer ni événement ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la siga t'a la sunkalo bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ ani résultat ɲumanba bɛ bɔ ani synthèse dɔ bɛ bɔ min bɛ se ka an nafa an ka ɲɛnɛmaya tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ an karamɔgɔ al-ustaz Alhaji Mɔnɔ Kulubali fo ka wale ɲuman dɔn an ka wele mana se a ma waati o waati a bolo bɛ fɛn o fɛn na a b'o bila ka na an ka wele jaabi an mago bɛ ɲininkali mun na an b'o tɛn wala wa a bɛ jaabi d'an ma jaabi min bɛ an wasa k'an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen nafa an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ sunkalo timɛko ɲuman Ala k'a yira an na Ala ka jɛmukan nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.